wa mun daga ya ka hakilina fo ako jamana marali ani jamana nyeta geri min banga jamana kono jamana ni deme kaka wa jamana deme kanga bo jamana dungu ako koni oye wajibi abo sebe korofo be ko fam sabula min ye ni taxi nunu ni nyedo hanna manya bike fana ke chugo de bala amanga wajibiya wasiri hanna manya ka bi wajibiya nyefoli ani ko ke chugo anata mazara kanga fo fi ni do ko ni be abo sebe ko fo wasiri ko wari mi no ye muwa mi bitige akika do duba kono ma chama be olu bi degun zoro wasiri ka do sindaw olu bi degun zoro sabula wari mi bici abo shufara tleka wasiri ka do fila wa fila wa tan wa duru bɔsiri ka dɔn o de bi ci dongo do bɔsiri ke o ye sebate minnu ye olu de kɔni bɛ wari la wa a bi tigɛ olu yɛrɛ de kun kosɛbɛ bɔsiri ke nɔtɛ nafolobatigi minnu bɛ yen ni minnu bɛ ayiwa miliyɔn ci miliyɔn 2 miliyɔn 7 miliyɔn 17 o tɛ taa nɛgɛ o tɛ ka taa nɛgɛjuru sira fɛ olu bɛ ci sira wɛrɛ de fɛ bɔsiri ke ɲinankun man kan k'o fana kɔ olu sira minnu bɛ yen dɛ wari kun kan ka tigɛ o fana na hali banki kono ni bi taa wari ta walima ka wari bila nafoloba b'i bolo a kun ka tigɛ o la ngo bɛ ɲɛfɔ la nin cakɛda belebele fɛn fɛn bɛ yen faso ta fara kɛn yɛrɛ ye kan bɛnkan dɔ b'o ni gouvernement cɛ kalo kalo kan ka wari dɔ bila nin fond de soutien kɛsu kɔnɔ oui mun daga y'o de fɔ o Bɔgasiri ko n'o kun kɛra a ɲɛfɔli a bɛ ku maa fɛ a k'o k'i bɔ yen Bɔgasiri k'a dɔn ayiwa tigɛtigɛli ni ayiwa ɲɛfɔli kun kɛra Bɔgasiri i k'a dɔn jamana dɛmɛni ye wajibi de a y'o fɔ dɛ Bɔgasiri sabula nin wari in kasabi barika ka bon kosɛbɛ a ko nka min kɔni ye Orange Money ani dɔ in Bɔgasiri k'a dɔn ayiwa ko in bi banba olu de kan kosɛbɛ duguba kɔnɔ maa sɛgɛnna Bɔgasiri k'a dɔn kuran sarali ji sarali a ko Mali dugu joli be ni kurande jite yaro nyinana ko olu fana na bo la Bɔgasiri ka ko nin bɛɛ lajɛlen a dama tafiɲɛ ye ni ma ɲɛ k'a fɔ jamana bi dɛmɛ bɛɛ fɛ Bɔgasiri k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de niyɔrɔ kan ka k'a la bɛɛ lajɛlen de kan ka dɔbɔ Bɔgasiri a ko n'o y'i bɔ yen a ko fiɲɛni wɛrɛ bɛ ko in na wari ba kule min bi sɔrɔ Bɔgasiri a fɔra de ko wari in bɛna taa bila président nɛgɛkɔrɔ Bɔgasiri mun daga ko o ma diya ale ye dɛ a ko ye fiɲɛba de ye sabula jamanakuntigi i k'a dɔn ale yɛrɛ bɛ jamanadenw dɔn wari ko ni a wari bɔsira jamana président bi jamana dɔn président man ka don nɔgɔlen foyi la a tɔgɔ man ka tiɲɛ foyi la n'a fɔra wari bilalen don e nɛgɛkɔrɔ e yɛrɛ de ɲɛ bɛ wari in na Bɔgasiri maa dɔ mana taa salo i kɔfɛ i to a tiɲɛna wa i to a ma tiɲɛ o salo tɔla bɛ gɛlɛya sa o de salo i t'i bɔ an da la wa k'a sama ka bɔ jamanadenw ka wari a bɛɛ ni sanbɛlɛ cɛ mɔgɔw di bɛ k'a di u bɛ k'a kuma fɔ wari bɔli ka gɛlɛya ma n'an y'a bɔ an bɛ fɛ a ka don an ɲɛnɛ da fɛ wa dɔrɔmɛ kelen kana tunu ala kana maajugu de se Asimi ma n'o tɛ u b'a bɛɛ sama ka bɔ a nɛgɛkɔrɔ a bɛ tila k'i da wa k'u taatɔ la e tɛ maliyɛn dɔn mɛ o tigi o fa cogo bɛ juguya mais non il s'en fiche dogo don énergie ka nin ko in min filɛ nin ye maa kun t'a la ko nin bɛ se ka énergie sɔrɔ a ko gɛlɛya la dɛ 5 milliards et alors o bɛ tunu cogo di donc solution min kun b'a la président de la république kun man ka sɔn nin fɔ in ka bila a ka yɔrɔ la sabula Bɔgasiri ale ye alvitiri de n'a bilala a ka yɔrɔ la ala k'an kisi ni gɛlɛya nana wari in sɔrɔ walima ŋanamu kuma nana fɔ a na tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ Bɔgasiri mun daga ko o de kun y'a kɛcogo ɲuman ye a ka bila yɔrɔ wɛrɛ nka a k'i jan don a la o de ka fisa kosɛbɛ maa tɛ alvitiri e ti dɛmɛ maa si fɛ e kɔni bɛ file de fiyɛ ni min ma ɲɛ ni min ɲɛna o k'i bɔ a la projet minnu n'a fɔra k'a bɛna don olu la Bɔgasiri ko olu ka lariwe sabula u ye minisiriso dama de fara ɲɔgɔn kan ni kun y'a d'ale ma société civile minnu di fanga na minnu da tɛ fanga na n'o ye jamana den kolo gɛlɛn a bɛ fɔ olu de ma société civile olu maa dɔ kun kan ka fara a kan